Ni lamɛnbagajɛkulu cɛ ani muso aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa Production sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen k'aw ladɔnniya ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na juillet kalo tile 29 ka taa bila karidon na août kalo tile 4 dolo jate la samiya kalo filanan tile 7 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila samiya kalo filanan tile 13 la o b'a yira k'a fɔ kari nata o de bɛna bɛn samiya kalo filanan tile 13 ma o b'a yira k'a fɔ doloba min nɔrɔ barikalen don n'o ye buruju so duurunan mɔgɔw ka dolo ye Lion Lion dolo o de nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na n'o ye tile o b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu ni wulikajɔw bɛna na diya u ye kosɛbɛ wa ninnu bɛ fan o fan u b'a fɛ olu ka ye olu ye daganko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu lase aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw caman bɛna aw kun kan kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni wulikajɔ ye cogoya min na nka aw ka wulikajɔ ninnu jaabi a tɛna jaabi sɔrɔ u la ko bɛna lagosi ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de la i bɛna ye k'a fɔ jigiya siraw olu ma baraka ka ɲɛsin aw ma ka taa se fo garisɛgɛ siraw ma aw ka wulikajɔw sɛgɛnw olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ i b'a fɔ ko sanji kɔrɔ wɔsiw nka o kana se ka aw saliya don nataw kɔnɔna na aw bɛ wasa min ɲini na aw bɛ se ka olu labɛn don nataw kɔnɔna na n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛmabaliyaw olu bɛ aw ka ko la o b'a yira k'a fɔ musaka min bɛ aw bolo aw ka se ka hakili to o musaka ninnu na aw ka musaka bɔcogoyaw aw ka olu jateminɛ n'o tɛ dontaw olu fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a f'olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna wasaw ale ni kunkɔrɔtaw aw bɛna kibaruyaw de mɛn kibaruya nafamaw kibaruya minnu ni aw bɛ se ka aw jigi da a sɔrɔw kan don nataw kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw ka se ka aw jigi da olu juruw sɔrɔliw kan ka bɛn ni wagati nataw ye nka kumakan duman fɛn fɛn bɛ fɔ aw ye layidukan fɛn fɛn bɛna ta aw ni mɔgɔw fɛ layidukan ninnu bɛna se ka bɔ a sira ma hali n'a sɔrɔla sumaya bɛ don a ko la o b'a yira k'a fɔ sɔrɔ minnu ni aw bɛna o sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la sɔrɔ bɛ se ka bali ka don aw kunna kamasɔrɔ tɛnɛndon kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ ni o bɛ bɛn juillet kalo tile 29 ma kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni nisɔndiya ye nka dɔgɔkun bɛ taa se a camancɛ yɔrɔ wagati minnu na kow bɛna na fereke aw ka ko la aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna sira kelen min ta dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma nka o n'a ta bɛɛ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni hakilisigi ye hali n'a sɔrɔla dontaw olu fanga ka dɔgɔ aw bɛna dɔgɔkun kɛ basigi kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a f'olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka wulikajɔ ale ni aw ka sɛgɛn o tɛna na kɛ fu ye abada aw bɛna wulikajɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni wulikajɔ min ye i bɛna ye aw bɛna jaabi sɔrɔ aw ka wulikajɔw jaabi la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o b'a kɛ kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ mardi don n'o bɛ bɛn juillet kalo tile 30 ma ale ni mercredi don ni o bɛ bɛn juillet kalo tile 31 ma o de bɛ aw ka nisɔndiyaw ale ni aw ka kunkɔrɔtaw kofɔ ka bɔ maa yɔrɔ la dɛmɛ minnu ni mɔgɔ minnu bɛ dɛmɛ ɲini na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw bɛ se k'aw ka dɛmɛ ɲiniw daminɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mardi don ale ni mercredi don Jupiter ale min bɛ wulikajɔ kofɔ ale ni cɛsiri kofɔ Jupiter fana bɛna sigi aw ka so kɔnɔ o de la i bɛna ye k'a fɔ aw kana don faratima ko la kamasɔrɔ Jupiter ye dolo min ale bɛ aw opposé donc aw bɛna fɛn o fɛn kɛ aw bɛna waleya fɛn fɛn kɛ aw ka kɛ waleya jɛlenw ye aw kana don erreur la aw kana sɔn ka filiw ye ka tila ka taa don fili kɔnɔna na n'o tɛ a bɛ se ka taa k'aw bolo dan
malgré Jupiter bi aw timinanja wulikajɔ ale ni force di aw ma aw ka ɲini fɛnw na o Jupiter kelen fana bɛ se ka kɛ sababu ye ni aw ye degun sɔrɔ a bɛ se ka taa ka aw bolo da o b'a yira k'a fɔ siraba kannaw na aw ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ accident walima na aw taala fereke ko dɔw la a bɛ se ka taa ka aw bolo da a bɛ se ka juguya aw ma kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la Marsi o fana bɛna sigi aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o fana b'a aw ka wulikajɔ fɔ dusu minnu ni aw bɛna daminɛ dɔgɔkun daminɛ na o dusu ninnu fɛn ɲini dusu aw ka se ka olu de ta o dusu bɛ se ka kɛ sababu ye aw ka wasaw ale n'aw ka kunkɔrɔtaw olu bɛ se ka sabati Marsi sigilen min b'a aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na o de bɛna aw ladɔnniya aw kana hakilina filanfilaw ale ni hakilina kolon ta ka miiri ni olu ye n'o tɛ a ka ca la aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni hakilina minnu ye a bɛ se ka taa dɔgɔkun laban ni o hakilina ninnu de ye a ka kan a ka se ka hakilina ɲumanw ta ka se ka baara kɛ n'o ye n'o kɛla Marsi bɛ se ka kɛ sababu ye garisigɛ min ni a b'a ɲini a bɛ se k'a ka sɔrɔtaw k'olu sɔrɔ ka bila aw kun ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunkɔrɔtaw ale ni wasaw olu bɛ aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ alamisadon n'o bɛ bɛn uti kalo tile fɔlɔ ma ale ni jumadon ni o bɛ bɛn uti kalo tile 2 ma i bɛna tila k'a ye tuguni kalo bɛ tila ka na to aw ka so kɔnɔ fo samedi don o b'a yira k'a fɔ kalo bɛna na tile 3 de kɛ aw ka so kɔnɔ wasaw ni nisɔndiyaw olu kundalen don aw kan sira caman fɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na dontaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ bɔtaw kan kuma minnu bɛna fɔ aw ye fana aw ka kuma ninnu minɛ kamasɔrɔ aw limana mɔgɔw ale ni aw jigila mɔgɔw bɛna kuma minnu fɔ aw ye barika b'o kuma ninnu na nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma wa aw ka mɔgɔw ka hakilinaw fana ta ka se ka aw yɛrɛ dɛmɛ ni o ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ hakilina minnu ni aw b'a sɔrɔ ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ la hakilina ninnu tɛna kɛ hakilina gansanw ye a bɛna se ka aw dɛmɛ don nataw kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma fo ni aw yɛrɛ kɛla sababu ye k'aw ka dɔgɔkun gɛlɛya n'o tɛ dɔgɔkun ye dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo filanan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu bɛ aw kun kan aw ka miirinakow olu ka ca kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw ka fanga ale ni aw ka dusu o bɛna kɛ sababu ye ka se ka wasaw ale ni kunkɔrɔtaw k'olu lase aw ma tile o min bɛ aw yɛrɛ mara o bɛ aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de bɛ aw ka timinandiya ko fɔ aw mana se yɔrɔ o yɔrɔ aw mago bɛ ka se ka ye ka lakodɔn cogoya min na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka lakodɔn wagati ye kamasɔrɔ aw bɛna se ka baara ɲuman minnu kɛ ka lakodɔn walima aw b'a fɛ ka lakodɔn ko minnu na aw bɛ se ka olu siraw ta aw bɛ se ka tɔgɔ bɛ se ka se yɔrɔ jan ka sɔrɔ aw yɛrɛ tɛ yɔrɔ min na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw mankutu olu ka bon kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ i bɛna ye Venus ale min bɛ kanu ko fɔ Venus bɛna sigi aw ka so kɔnɔ o de b'a yira k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko de ka di mɔgɔw ye hali n'a sɔrɔla olu tɛna wasa lase aw ma musaka ko ta yɔrɔ fanfɛla la nka u bɛ gɛrɛli min kɛ aw la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigiw k'olu don aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna wulikajɔ min kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sumayaw olu bɛ se ka don aw ka jigiya sira kow la ka taa se garisigɛ kow ma nka dɔgɔkun ti dɔgɔkun giriman ye o b'a yira k'a fɔ garisigɛw olu bɛ se ka cun ka se aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye sabanan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye kamasɔrɔ aw bɛna miiriya minnu ta ale ni aw bɛna baara minnu kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na baara ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jaabi ɲumanw k'olu lase aw ma kamasɔrɔ dolo min bɛ aw yɛrɛ mara ni o ye mercure o sigilen don aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na mercure ale bɛ jateminɛw ale b'o de kofɔ ale bɛ kumaw de kofɔ o b'a yira k'a fɔ aw ka kuma aw ka dabila aw yɛrɛ ɲɛ aw mago bɛ sɔrɔ minnu na aw bɛ se ka sɔrɔ ninnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kunkɔrɔta bɛ aw ye ni aw kumana na aw m'aw mankun fiyewu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ n'aw bɛ fɛ ka jigiya wale minnu ta walima n'aw bɛ fɛ ka jigiya sira minnu ta aw ka wuli nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka jigiya siraw bɛ barika aw ka sabara don aw sen na hakilina minnu bɛ aw bila ka taa kuma siraw fɛ aw ka kuma
ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu ye kumakɛlaw ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu bɛna se ka wasaw ale ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ i n'a fɔ mɔgɔ minnu ye mɔgɔ minnu bɛ journalisme kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se kuma baara fan o fan olu bɛ se ka wasaw sɔrɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka bɔtaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan kamasɔrɔ aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye ka se ka yɛrɛkɛli walew k'olu don aw ka musakaw la ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw furusodenw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛyaw olu bɛ aw ka sira kan kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'a aw bɛ se a y'a ka ko sɛbɛlamanw k'olu boloda ka bɛn ni don wɛrɛ nataw ye kamasɔrɔ ni fɛn min sudara mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛyaw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se ka aw sigi ni fariganw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na birisa ɲagami bɛ aw ka ko la kamasɔrɔ aw fɛ mɔgɔ minnu bɛna ye aw kanubagaw ye aw fɛ mɔgɔ minnu bɛna jɔ aw jigiya kɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fosi ka bɔ aw kɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban wagati aw ka cɛsiri ni aw yɛrɛ hakilinaw ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ ale ni aw kana aw jigi da mɔgɔ kan kamasɔrɔ aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan olu bɛ se ka fosi ka bɔ aw kɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion aw la kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoniw siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma kunnafoni jugu aw bɛna se ka olu sɔrɔ yɔrɔ janfɛ kunnafoniw aw bɛ se ka na olu sɔrɔ kunnafoni minnu ma baraka ka ɲɛsin aw ma kunnafoni minnu bɛna se ka kɛ sababu ye ka aw bila miiri camanw na o b'a yira k'a fɔ aw kana ko ta ni dusu ye ni ko ye aw sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ o kun kan ka aw sɔrɔ o de la i bɛna ye k'a fɔ dusu fana aw man ka dusu ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw ye dusu bila wale ɲɛfɛ aw ka ko caman i bɛna ye aw bɛna se ka kɛ sababu ye aw ka ko caman ko dɔw ɲɛtɔla fana a bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛ nin dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na mɔgɔ minnu ye dugutagalaw ye dugutaga siraw olu man di aw la aw ka se ka aw basigi ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ janfawalew olu fana fɛlɛw tigɛlen don aw kama basigi aw k'olu ka aw tagama bere ye kamasɔrɔ aw kana aw taa yɔrɔw caya o bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun bila aw ka sira kan kuma caman ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna ko kelen min kɛ o bɛna se ka kɛ sababu ye aw bɛ sira caman ta aw bɛna a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ aw yɛrɛ ma aw ka sira kelen ta ka se ka aw basigi o sira kan hakilina mun bɛna aw la dɔgɔkun daminɛ na aw ka se ka hakilina kelenw ta olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma layidunkaw min aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu sɔrɔlu olu bɛna sumaya kosɛbɛ jigiya siraw ka taa se garisɛgɛ siraw ma o siraw olu bɛna na sumaya ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛmabaliyaw olu bɛ aw ka ko la kamasɔrɔ dɔgɔkun bɛ daminɛ ni sɔrɔ min ye ka sɔrɔ min to aw kunna aw ka hakili to o sɔrɔ ninnu na kosɛbɛ kamasɔrɔ aw bɛna jate minnu kɛ ka se ka wasaw sɔrɔ garisɛgɛ siraw fɛ o jate ninnu bɛ se ka ɲagami aw bolo o b'a yira dayidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw ka se ka aw basigi k'aw muɲu hali ni olu ma sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o kana bali aw la aw bɛ se k'aw ka ko ɲumanw boloda ka bɛn ni dɔgɔkun wɛrɛ nataw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw olu bɛ aw ka sira kan kosɛbɛ kamasɔrɔ hakilisigibaliyaw bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka ko caman ɲɛtɔla tiɲɛ wa aw bɛna fɔ k'aw bɛna ko ta ni dusu ye cogoya min na o t'a ɲɛ ye o bɛna kɛ sababu ye ni aw yɛrɛ bɛna bolo su aw yɛrɛ ɲɛna aw ka dusu bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ dusubɔ ko caman o de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka marakɔnɔmɔgɔw fɛ fo ka taa se aw baarakɛɲɔgɔnmɔgɔw fɛ aw bɛna dusukasi caman sɔrɔ o bɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun giriya aw bolo dusu aw k'olu bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu ye finitigiw ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka se ka hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ janfa bɛ se ka boloda ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma i n'a fɔ mɔgɔ minnu ka baara ye finitigilakaw minnu bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u ka hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ
kungorotaw olu min bi ni aw bi jɔrɔ la ni o ye kabi don nataw don tɛmɛnenw na o kungorotaw aw bɛna se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye ni wagati in kɔnɔna na wagati kan ka ɲɛsin aw ma nka kuma caman i bɛna ye yɛlɛmabaliya mun bɛ se ka don aw ka ko la aw yɛrɛ de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka birisa ɲagaminw don aw ka ko la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma aw bɛna kibaruya minnu sɔrɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la ka se ka ko ta ni hakili ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ko caman de ɲɛsinen don aw ma fereke ko caman ɲɛsinen don aw ma aw yɛrɛ tɛna se ka aw yɛrɛ bɔ ko minnu na nka aw ka se ka ko ta ni hakili ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la jigiya sira min ni aw jigi dalen don a kan kabi wagati tɛmɛnenw na o jigiya sira ninnu halisa olu siraw ma se ka jɛya ka ɲɛsin aw ma nka garisɛgɛ siraw k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ bɛ se ka cun ka don aw kunna a bɛ sɔrɔ minnu kɛ olu tɛna kɛ sɔrɔbaw ye nka sɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wagati tɛmɛ aw kan a bɛna se ka o sɔrɔ a bɛna se ka olu kɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun in kɔnɔna na aw fana kan ka kuma matarafa aw k'aw jigi kɛ aw dalakanw ye kamasɔrɔ ni aw fana man kunna ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun bɛ se ka gɛlɛya aw bolo mɔgɔ minnu kun dalen don aw kan olu caman bɛ kɛ sababu ye ka se ka taa aw bila dépense wɛrɛ la o b'a yira k'a fɔ jamafu o de kun dalen don aw kan aw ka se ka ko kɛ cogoya la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 20 na ka n'a bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye sira caman fɛ nka aw bɛ jɔrɔ musaka ko minnu na sɔrɔ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ta ni hakilisigiw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ se ka sɔrɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la kamasɔrɔ hakilisigi kumaw ale ni aw fɛlen don ni dɔgɔkun caman k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma o b'a yira k'a fɔ kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw mago bɛ sɔrɔba minnu na olu siraw ka suma ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mankanw aw bɛ se k'aw kɔlɔsi mankanw na kamasɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw o bɛ se ka tɛmɛ aw ni aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la n'aw ye mankan sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka taa ka aw bolo da o b'a yira k'a fɔ mankan min fan o fan aw ka se ka aw maja aw yɔrɔ janya ka bɔ o la n'o tɛ aw ka dɔgɔkun kɔnɔna lagosi min ni aw bɛna sɔrɔ a sababu bɛ se ka bɔ mankanw na ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan an ka foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka aw ladɔnniya an bɛ samiya kalo 2nan na nin wagati in kɔnɔna na dimanche min ni a bɛ nana o bɛna bɛn samiya kalo 2nan tile 13 ma o bɛ ka a yira k'a fɔ samiya kalo 2nan bɛ ka sɛnsɛn ka taa dɔɔni dɔɔni ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la aw mɔgɔ minnu b'a fɛ k'aw ka kibaruyaw dɔn dolo sira kan aw bɛ se k'an wele 73 35 28 89 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ an ka tibila baarakɛlaw ye u fololen don kosɛbɛ kosɛbɛ ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in diya